kin caman kɔnɔ n'u mɔgɔw ka ca kosɛbɛ Abidjan Côte d'Ivoire faba la mobilibaw ye sow ci ka tila k'u bɔgɔw jɛ ni peliw ye mɔgɔ caman ka minɛnw suɲɛna o senfɛ wa so bayirikaw de cira mobilibaw fɛ n'u bɛ wele bulldozer sanga damadɔw kɔnɔ Bertin Nangango Aba bɛ banko 1 kin kɔnɔ bulldozer pelu mankanw de y'a lawuli sinɔgɔ la Abidjan kɛɲɛka yanfan na. Ils ont effacé tout jusqu'à ma pièce d'identité. Tout, ils m'ont pas laissé le temps. U y'a bɛɛ ci k'a kɛ mugu ye fo ne ka si bɔn hali u m'a to n ka minɛnw dɔ ta ni kiloti ni debarader dɔrɔn de bɔra kɛnɛma ne ɲɛ b'a la bulldozer bɛ ka n ka si bɔn ci n ka ɲɛgɛn binna n ka li kan nga ne bɛ ala barikada bawo n sera ka n ka taama bere kɔni ta ka bɔ kɛnɛma. Et Dieu merci, je suis sorti jusqu'à la terrasse. Abattoir kin kɔnɔ foyi ma to a bɛ cira ka sɔrɔ mɔgɔw tun ka ca yan kosɛbɛ baganmara yɔrɔw falen do mɔgɔw la mɔgɔ caman ka duw cira u bɛ tɔɔrɔ ni ɲani kɔnɔ wa u y'u dusumakasi jira se tɛ dɔw ye ka si bɔ yɛrɛ sɔrɔ. Ne bɛ sinɔgɔ yan de sufɛ san bɛ na ne ye nin tabali dilan walasa ka da kɔrɔ ne ka matila filɛ ne y'a dɔgɔ yan wa ne ka minɛnw bɛɛ lajɛlen filɛ. Chirac Chonou tun ye dugutigi ye banko 1 kin kɔnɔ a fana ka nafolo bɛ tiɲɛna. Dans le temps, j'avais des revenus mensuels qui permettaient, n'est-ce pas, à toute la grande famille. Waati dɔ la ne ka kalosara tun bɛ n ka du bɛɛ lajɛlen balo nka sisan foyi tɛ yen o kama ne bɛ ka ni bananku sɛnɛ walasa san kelen kɔnɔ ka se ka wari dɔ sɔrɔ ka n yɛrɛ mako dɔ ɲa. Un peu d'argent, n'est-ce pas, pour subvenir à mes besoins. Tiɲɛ dɔ yɔrɔw cili jɔra novembre kalo la nka halisa siyɔrɔko gɛlɛya bɛ mɔgɔw la minnu ka duw cira wa u ye wele bila marabagaw la walasa k'u dɛmɛ hadamadenw ka jɔ sariyaw ɲɛnabɔli jɛkulu Côte d'Ivoire jamana na n'a tɔgɔ ye Conseil national des droits de l'homme ye jalakiliw kɛ ka ɲɛsin marabagaw ma bawo k'u ye mɔgɔw ka duw ci cogo min sariyaw sosora kɔnɔ wa ko kumaɲɔgɔnyaw tun ka kan ka kɛ fɔlɔ hadamadenw ka jɔ sariya jɛkulu min tɔgɔ Covid-19 Pilcheri Bale yo o mɔgɔ dɔ ye. Les listes qui ont servi de base au paiement de l'indemnité. Minnu ka duw cira n'u ka kan ka sara a ma kɛ a ɲɛma komini fila de cira komini min tɔgɔ Atekube minnu ka duw cira u y'a jira ko minnu tɔgɔ bɛ lisiw kɔnɔ Atekube mairie baarakɛlaw dɔ a ka kan ka di minnu ma olu ma sɔrɔ bawo Atekube mairie mɔgɔw yɛrɛ de bɛ jɔ ni mɔgɔw lisiw ye minnu ka kan ka dɛmɛ nka mairie baarakɛlaw yɛrɛ de tɔgɔw sɛbɛnna lisiw kɔnɔ. Du minnu cira kinw kɔnɔ o ye du ye minnu bɛ jibɔ siraw fɛ bawo samiya fɛ san o san o yɔrɔw bɛ fa ji la mɔgɔ caman ni bɛ to a la sisan yɔrɔ minnu cira i n'a fɔ abattoir ani kin wɛrɛw Abidjan baaradaw dɔ bɛna sigi sen kan walasa minnu ka duw cira u ka se ka sɔrɔ kɛ ani ka ɲɛnajɛ yɔrɔw fana dilan u ka denmisɛnw ye marabagaw y'a fɔ cogo min Ibrahima Sise ba Kongo ye Abidjan mara ɲɛma ye ko yɔrɔw ciliw ma nɔgɔ nka a mana juguya cogo o cogo a nafa bɛna se jamana de ma. J'ai fait et je fais le sale boulot, le sale job. Je le fais. Ne ye min kɛ ne b'a dɔn baara min dɔn a dusukasi ka bɔ nka ne y'a kɛ jamana nafa n'a ka hɛrɛ de kosɔn ne ka baara in ma nɔgɔn n sɔnna ka kɛ n b'a dɔn a tɛna bɛn fana mɔgɔ caman ma. En sachant que je ferai du tort à beaucoup de personnes. Abidjan mara ɲɛma Ibrahima Sise ba Kongo y'a jira ko mɔgɔw dɔ tɔgɔw tun sɛbɛnna abattoir kin kɔnɔ walasa u ka se ka dɛmɛ sɔrɔ nka yen sigida mɔgɔw ye o kunnafoni nkalontigiya marabagaw ye jagoya min kɛ mɔgɔw kan k'u ka duw ci Amnesty baɲumankɛ tɔn y'a jira ko man kan a ko fana k'a ka kan a bɛɛ ka musakaw sɔrɔ i ka du cilen kɔfɛ nka kin minnu bɛ komi Jesco ni Bori banna mɔgɔ damadɔw ye dɛmɛw sɔrɔ u kelen o kelen ye sefa wari wa 50 de sɔrɔ o kɔrɔ minnu ka duw cira 100 sarada mɔgɔ 10 dɔrɔn de y'o dɛmɛ in sɔrɔ